n'o y'a sɔrɔ hamiko jugu jɔrɔko jugu ko bɛ k'e sɛgɛn i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na n'an b'a wele stress nin video in na n bɛna fɛnba 6 technique ba 6 n bɛn'o ɲɛf'i ye e bɛ se k'i hakili to min na kosɛbɛ walasa e hali bɛ lafiya jɔrɔko jugu min b'i kan n'o ye stress ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni fura ta yɛrɛ ye o ta bannen fana ye n bɛna dumunifɛnba 5 n bɛn'o ɲɛf'i ye n'i y'olu dun tuma bɛɛ min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa e haminako bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya ka da video nafa kan e k'i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna an ka daminɛ. N ka foli b'i kosɛbɛ nin video lajɛli la ne tɔgɔ ye Usmane Yaya Toure ne ye dɔgɔtɔrɔ ye fana bɛ mɔgɔ dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na n'an b'a wele médecin et coach en éducation sanitaire n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka video lajɛ k'i ma abonné i abonné walasa chaîne bɛ fanga sɔrɔ walasa i bɛ courage don ne fana na i ka j'aime ta i ka partager i ka fɔ n ye commentaire la n'a sɔrɔ n ka video fana ka di ye i ka dɔn k'a fɔ an bɛna kuma min kan bi o ye siranko jugu jɔrɔko jugu n'a ye mɔgɔ caman sɔrɔ ni tubabukan na wele stress donc o bɛ adamadenw sɔrɔ ka caya kosɛbɛ a bɛ se ka adamaden sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i kɛra denmisɛnnin i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye i kɛra cɛ ye i kɛra muso ye i kɛra waritigi i kɛra fantan ye a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc o kama nin video in a nafa ka bon kosɛbɛ stress walasa i ka dɔn k'a fɔ fɛn sugu min don a bɛ kɛ mɔgɔ la wagati min ni ko balila la walima i ye ko mɛn walima ko dɔ kɛra i la i sigilen tɛ ni min ye donc n'o sugu kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ye n'i bɛ jɔrɔ walima i bɛ siran o stress in n bɛ misaliya ta walasa i k'a faamuya n'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ n t'a kisi ni nka mɔgɔ min bɛ yen n'a sɔrɔ i sigilen don yɔrɔ la i ka se ka wele sisan nɔ k'a fɔ ko i bɛ baara min na i ka baara yɔrɔ la i ka patron ka se k'i wele k'a fɔ k'i ka baara dan ye bi k'i ka baara tiɲɛna donc n'o sugu kɛra i b'a ye k'a fɔ a bɛ na ni jɔrɔ ye a bɛ na ni siran ye walima mɔgɔ min bɛ k'a ye concours kɛ a kɛlen ka concours kɛ donc a ka fɔ a ye ko sini jaabi bɛ bɔ donc sɔnni dugu ka jɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ hali sunɔgɔ kɛli o bɛ gɛlɛya donc n'o b'o lahalaya kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma k'i stresselen don nka a bɛ sɔrɔ fɛn dɔw de fɛ a hormone dɔ bɛ adamaden farisogo n'an b'a wele adrénaline noradrénaline ani le cortisol donc n'olu bɔta cayara donc o bɛ kɛ sababu ye ka na ni jɔrɔko jugu ye siranko jugu ye nka a bɛ sɔrɔ fɛn caman de fɛ n ye min fɔ sisan o ye exemple de walasa ka yira i la dɔrɔn misaliya de don min bɛ se k'a to i b'a dɔn fɛn min don ka sɔrɔ a ma taa yɔrɔ jan nka i ka dɔn k'a fɔ n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ tamasiyɛnw b'a la awɔ tamasiyɛnw b'a la tamasiyɛnba fɔlɔ min n'i b'o dɔn a la i ka dɔn k'a fɔ n'a ye mɔgɔ min sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye i tigilamɔgɔ i bɛ cogo min na kɔrɔlen i bɛ b'o cogoya la donc o ye tamasiyɛn dɔ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka n'a sɔrɔ i dara sunɔgɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya walima a bɛ se k'i ka sunɔgɔ yɛrɛ tigɛ a bɛ se ka kunkolo dimi a bɛ se ka fari kalaya a bɛ se ka bila kelenna kuma la awɔ a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ donc n'i y'olu tamasiyɛnw yɛrɛ la o y'a sɔrɔ n ye min fɔ ye i bilala lahala dɔ kɔnɔna na a kɛra la donc o b'a yira k'a fɔ ko i stresselen don donc n'a kɛra la a tɛ dogo i yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na ani fana a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana hali bɛ ban i yɛrɛ ye n'a sɔrɔ i sɔnnen don i yɛrɛ bɛ ban i yɛrɛ ye donc min bɛɛ ye tamasiyɛnba i bɛ se ka min jateminɛ i yɛrɛ la ni stress bɛ yen nɔ nka a bɛ se ka sɔrɔ mun de fɛ fɛn caman de bɛ se k'o kɛ fɛnba minnu bɛ se k'o kɛ o ka ca o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ taabolo fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ lahalaya sugu bɛɛ lajɛlen na nka i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o ta bɛ juguya ka tɛmɛ mɔgɔ dɔ ta kan o bɛ dépend mɔgɔw ka ko faamuyacogo mɔgɔw ka diɲɛ faamuyacogo ani mɔgɔw ka ko kɛcogoyaw donc o la i b'a sɔrɔ a bɛ dɔ sɔrɔ i b'a ye o ta bɛ juguya ka tɛmɛ dɔ kan donc o la n'o kɛra a bɛ se ka sɔrɔ cogo sugu la fɛn o fɛn na donc n bɛ misaliya ta mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ i bɛ sigilen i yɛrɛ ma donc walima i bɛna examen dɔ kɛ n'i bɛna concours dɔ kɛ i bɛna don salle kɔnɔna na donc maintenant sɔnni i ka don salle kɔnɔna na i b'a ye wagati i bɛ siran i bɛ jɔrɔ donc i t'a dɔn k'a fɔ min bɛna sijɛ min bɛna d'i ma i bɛna bɔ min kan o ye misaliya dɔ ye misaliya dɔ ye mun ye i sigilen walima a kana f'i ye dɔrɔn k'a fɔ k'i ka mɔgɔ dɔ fatura ala ka bɛɛ n'a cɛ janya donc n'o sugu kɛra i b'a ye a wagati n'o kɛra i bɛ jɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan n'a sɔrɔ mɔgɔ min ka gɛlɛn i ma kosɛbɛ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na donc a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni siran ye ka na ni jɔrɔ ye ka d'a kan i t'a dɔn k'a fɔ ni o tigi tagara i ka diɲɛnatigɛ tɔ bɛna kɛ cogo min na olu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'a ye walima i jigilen don wari dɔ kan walima wariko dɔ b'i ni dɔ cɛ walima i jigilen don wari dɔ yɛrɛ k'a fɔ k'a bi a maralen b'i bolo i ka taa sɔrɔ i ka taa bɔ a kan dɔw wari suɲɛ kɔfɛ donc n'o sugu kɛra a bɛ se ka na ni jɔrɔ a bɛ na ni siran ye mɔgɔw tɛ kelen ye a bɛ se ka sɔrɔ cogo sugu de fɛ walima furusa n'a ɲɔgɔnna ninnu n'olu sugu kɛra a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka adamaden sɔrɔ donc a mana kɛ cogo o cogo ye stress bɛ se ka na
walma i balla ka bɔ fɛn dɔ la fɛn dɔ i ma deli k'a ye donc maintenant n'i y'a ye i b'a sɔrɔ i bɛ jɔrɔ donc i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka siran a kana na fɛn dɔ a kana ko dɔ k'i la donc olu n'a ɲɔgɔnna ninnu donc stress bɛ se ka na jɔrɔ bɛ se ka na donc i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye a bɛ se k'i sɔrɔ i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na walima hali mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ kungo caman caman bɛ a kan hali n'a fɔ a ka problème ka ca kojugu donc kungo caman caman b'a kan a ka du kɔnɔnaw la a ka baarayɔrɔ la a ka so kɔnɔnaw la a ka yɔrɔ la donc maintenant kungo ka ca a kan donc olu sugu la a tigilamɔgɔ bɛ se ka stresser donc i b'a sɔrɔ a tigi jɔrɔlen don a haminaw bɛ caya kosɛbɛ donc n'olu sugu kɛra donc maintenant ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka adamaden sɔrɔ nka i ka dɔn k'a fɔ n'a bɛ ka k'i adamaden sɔrɔ i m'i yɛrɛ maîtrise n'a sɔrɔ i ma se k'a faamuya fɛn min don ka se k'i yɛrɛ minɛ n bɛna technique minnu fɔ n'i ma se k'olu dɔn donc i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la a kɔlɔlɔba dɔ fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na banaw las'i ma bana dɔ ye mun ye i b'a fɔ dusukundimi n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se ka kɛ sababu ye k'o lase adamaden ma donc i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i surunya jabɛti la a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka adamaden surunya saya joona la awɔ a bɛ se k'o kɛ ka da ka yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ kuma bɛɛ u bɛ stressé kuma o kuma u jɔrɔlen don kuma o kuma u sirannen don hami jugu b'u la donc maintenant mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko i b'o lahalaya kɔnɔna na k'o bɛ k'i la wagati o wagati a yira k'a fɔ o tigilamɔgɔw sata o ka ca 30-100 sara la donc o kama i kan ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na walasa i bɛ se ka kisi stress ma cogo min na nka walasa i bɛ k'i stress ma donc i kan ka dɔn fɛn dɔw de bɛ yen f'i k'olu dɔn nka kɔlɔlɔba minnu b'a la donc maintenant n bɔra k'olu f'i ye mais i bɛ se k'i yɛrɛ kisi a ma cogo min na o bɛ sɔrɔ fɛn damadɔ de fɛ k'i kɛwale dɔn fɛnba 6 min n'i y'o fɔ n bɛn'o ɲɛf'i ye walasa i k'a faamuya i kan ka min kɛ o fɛnba 6 min n'i y'o fɔ o fɔlɔfɔlɔ o ye n'a sɔrɔ i mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko stress b'i kan k'i jɔrɔlen don i haminen don i kan ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ i k'a ɲini ka sunɔgɔ ɲuman i k'o sɔrɔ awɔ sunɔgɔ o nafa ka bon kosɛbɛ heure 7 fo ka se heure 8 ma o sunɔgɔ k'i jija i k'o sɔrɔ tile kɔnɔna na ka d'a kan n'i sunɔgɔra farisogo bɛ lafiya kosɛbɛ hormone minnu y'a fɔ adrénaline ninnu olu minnu bɛ bɔ farisogo la a bɛ kɛ sababu ye n'olu bɔta n'o bɛ dɔgɔya n'o bɛ kɛ sababu ye ka hakili lafiya o nafa ka bon kosɛbɛ fɛn filanan o ye i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛli nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ min bɛ se ka hali dɛmɛ kosɛbɛ hali bɛ se ka lafiya cogo min na a fɛnba sabanan o ye méditation ye méditation o ye k'i sigiyɔrɔ kelen k'i hakili lafiya k'i hakili bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ hali degun b'i kan k'i hakili bɔ o kɔ i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na k'i hakili lafiya k'i hakili to i yɛrɛ hakili to i farisogo la dɔrɔn donc n'i y'ale kɛ ale ka ɲi kosɛbɛ a b'a to hakili bɛ lafiya a b'a to i bɛ se ka i yɛrɛ ka degun b'i kan hamina b'i kan i bɛ se ka solution sɔrɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya yɛrɛ donc maintenant min b'i dɛmɛ kosɛbɛ ale degun kɔnɔna na a naaninan o ye i ka se k'i yɛrɛ minɛ i ka se k'i yɛrɛ minɛ i kana jate k'a fɔ ni min kɛr'i la jigilatigɛ de don wa a y'i sɔrɔ cogo o cogo la walima i bɛ ko dɔ la o ma ɲɛ i bolo walima fɛn dɔ bali la walima kojugu dɔ fɔr'i ye donc maintenant o wagati i jɔrɔlen don i sirannen don kana bila i kunna k'a fɔ k'o y'i ka diɲɛlatigɛ bannen ye kana bila i kunna k'a fɔ ko foyi tɛ ɲɛ tuguni donc i k'i yɛrɛ maîtriser i k'i yɛrɛ to i k'a dɔn k'a fɔ fɛn de don a bɛ tɛmɛ wagati de don a bɛ tɛmɛ donc i k'o kɛ o nafa ka bon kosɛbɛ a duurunan i k'a ɲini i bɛ se ka nisɔndiya cogo min na awɔ ka yɛlɛ walima ka suruw kɛ ka yɛlɛ ka ɲiw bɔ kɛnɛma donc maintenant i k'i jija i k'o yɔrɔ sɔrɔ i k'o kɛ i bɛ se k'o lajɛ fɛn caman na i bɛ se k'a lajɛ filimuw na i bɛ se k'a lajɛ catiriw la walima i bɛ se k'a lajɛ yɛlɛko fɛn o fɛn bɛ se ka na ni nisɔndiya i farisogo la i k'o kɛ ka d'a kan n'i y'o kɛ a bɛ kɛ sababu ye hormone dɔw bɛ yen n'o les endorphines donc o bɔtaw bɛ caya n'o bɛ kɛ sababu ye ka hakili lafiya n'o bɛ kɛ sababu ye k'i hakili bɔ jɔrɔna ko hamina ko minnu kɛr'i la walasa i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na a 6nan i kan ka min dɔn i ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'i bɛ se ka i ɲɛfɔ o tigi ye degun b'i kan hamina b'i kan i k'a ɲɛfɔ o tigi ye a caman na o tigilamɔgɔ o bɛ se k'i bilasira kosɛbɛ n'a b'i kan i kana to i kelen na i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ɲini i bɛ se ka i hamina ko fɔ o tigilamɔgɔ ye walima i bɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ ɲini n'i dalen don a tigi la k'a ɲɛfɔ a tigi ye walima i danayamɔgɔ a kɛra mɔgɔ sugu sugu ye nka i kana kɛ mɔgɔ bɛɛ ye wala donc maintenant i k'a kɛ danayamɔgɔ ye danayamɔgɔ a kɛra cɛ o a kɛra muso ye hali denmisɛnnin de don mɔgɔ de don k'a fɔ hali ɲuman b'a la e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don mɔgɔ hakiliman don a bɛ se k'i bilasira i k'o tigilamɔgɔ dɔ ɲini n'a sɔrɔ i b'a tigi dɔn i b'a tigi dɔn réseau kan i b'a dɔn kɛnɛmana la i b'a dɔn sokɔnɔ i b'a dɔn yɔrɔ o yɔrɔ la donc n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i danayamɔgɔ don donc maintenant i ka ɲɛfɔ a tigi ye walasa a bɛ se k'i bilasira mais fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ yɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ ni degun sɔrɔ ni stress kow nan'u kan donc maintenant fɛn fɔlɔfɔlɔ bɛ jigin u kunna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen i kana sɔn cogo si k'o kɛ
ka da ka mɔgɔ k'i b'o kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ k'i ka ɲɛ sɔrɔ i ka halina degun in na i ka hami jugu n'i ka jɔrɔ jugu la donc k'a fɔ i mana bɛn ni mɔgɔ i b'a fɔ ye i mana mɔgɔ i b'a fɔ ye baarayɔrɔ la i b'a fɔ sokɔnɔna la i b'a fɔ hali butigiw la i b'a fɔ gɛrɛnw na i b'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ la i da bɛ maga i ka kungo la ka ɲɛfɔ donc n'i y'a k'o cogoya la i tɛ halina ɲuman sɔrɔ ka da kan mɔgɔ sugu bɛɛ b'a ta f'i ye mɔgɔ hali ɲuman b'a ta fɔ mɔgɔ hali kolon b'a ta fɔ minnu bɛ fɛ a ka ɲɛ u b'u ta fɔ minnu bɛ fɛ a ka tiɲɛ olu b'u ta fɔ a diyara minnu olu b'u ta fɔ a ma diya minnu fana bɛɛ b'u ta fɔ donc i t'a dɔn i bɛna mɔgɔ min ta ka min ta to yen nɔ donc n'o kɛra i tɛ halina ɲuman sɔrɔ dɔ bɛ u bɛ dɔ fara i ka kungo de kan a tɛ foyi bɔ a la donc o kama i ka mɔgɔ kelen ɲini mɔgɔ kelen min dalen don a la a kɛra mɔgɔ sugu sugu ye ni hali ɲuman b'a tigi la donc i ka ɲɛfɔ a tigi bɛ se k'i bilasira min nafa ka bon kosɛbɛ walasa e bɛ se ka kisi halina degun in ma n'o de y'a faamuya. Donc o kama ɲɛ min f'i ye i b'i hakili to a la kosɛbɛ n'i y'a ye a degun bɛ mɔgɔ minnu kan nka mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko halina degun yɛrɛ t'i kan fana ko yɔrɔ min na sisan nɔ k'a fɔ i sereselen tɛ jɔrɔna ko t'i la hamina ko t'i la foyi tɛ k'i tɔɔrɔ donc e mɔgɔ min b'o cogoya la don min na n'a y'i sɔrɔ fana n filɛ ka tɛgɛni min fɔ i b'o kɛ nka i b'i jija ko man'i sɔrɔ cogo o cogo la n ye min fɔ n'o ye naaninan ye i k'i hakili to ale la kosɛbɛ ale nafa ka bon. Ko mana gɛlɛya cogo cogo i k'a dɔn k'a fɔ wagatiw de don a bɛ tɛmɛ ko mana gɛlɛya cogo cogo wagati kunkurun de don a bɛ tɛmɛ nka i kana ye fana k'a fɔ ko n'a kɛra la dɔrɔn k'i b'a ye sira kolon fɛ n'an ma wele de façon négative maintenant k'a yira dɔrɔn n'a y'i sɔrɔ k'a fɔ i ka diɲɛlatigɛ bannen walima e nafa foyi t'e la tuguni walima ka to i yɛrɛ ma ten tɔ donc maintenant k'i yɛrɛ kɛ kelenabila ye donc kana sɔn olu ma cogo si i y'a ɲini cogo bɛɛ la ka kɛ ɲuman sira ye k'a ɲini ka taa ɲuman sira fɛ ka bila i kunna ka taa ɲuman sira fɛ n'an ma wele ka être positif i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a b'a ye ɲuman sira fɛ donc maintenant i k'o dɔn n'a y'i sɔrɔ wagati o wagati la i ka fɔlɔfɔlɔ k'o kɛ donc o kama n'i y'olu dɔn n'i y'o kɛ i b'a ye k'a fɔ i bɛna lafiyaba sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a tɛ digi la i b'a fɔ a kan ka digi la cogo min na maintenant degunna ko caman bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ k'o ta k'i sɛgɛrɛ i b'a ye olu si tɛ kɛ tuguni donc maintenant n ye fɛnba wɔɔrɔ min fɔ sisan nɔ i b'olu fana kɛ ka fara o kan i b'a ye a b'i hali lafiya kosɛbɛ. Nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ n bɛna fɛn duuru f'i ye fana fɛn duuru min n'a nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ne mɔgɔ min bɛ k'a fɔ hamina jugu b'i ka jɔrɔ jugu b'i ka i bɛ se k'olu kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ se k'olu fɛnw ɲini k'olu dun n'o ye dumunifɛnw ye dumunifɛnw bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ. An ka dɔgɔtɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele Hippocrate n greki don philosophe fana don donc maintenant ale ye jatelen b'a fɔ diɲɛ dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen fa donc maintenant ale ka kumakan dɔ bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ adamaden ni halina degun b'i kan i ka jija dumunifɛn dɔw bɛ yen i k'olu dun olu nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni hali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ joona ni hali bɛ lafiya o dumunifɛnba duuru min n'o f'i ye o la o fɔlɔ o ye i ka dumunifɛnw dun dumunifɛn fɛn bɛ k'a fɔ ko vitamine B b'u la o bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na o bɛ se ka sɔrɔ céréales complet la o bɛ se ka sɔrɔ dɔwɛrɛ dumunifɛn wɛrɛ la dumunifɛn dɔ ma wele légumineuse walima dɔwɛrɛw fana a bɛ se ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na voilà nka fɛnba fɔlɔ min n'i kan k'i hakili t'o la céréales complet i k'i jija donc maintenant i ka to k'olu dun donc maintenant o nafa ka bon kosɛbɛ maintenant f'i yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ vitamine B bɛ fɛn o fɛn na donc maintenant o dunni nafa ka bon maintenant a filanan dumunifɛn fɛn bɛ k'a fɔ k'a jalen don walima légumineuse b'a la donc maintenant i ka to k'olu dun o dɔ bɛ se ka kɛ tiganikuru ye o dɔ bɛ se ka kɛ sɔ ye donc sɔ bilenman jɛman finman a kɛra cogo cogo ye o bɛɛ bɛ se ka k'olu bɛɛ lajɛlen i ka to k'olu dun o nafa ka bon hali lanti fana donc maintenant ale fana dunni ka ɲi kosɛbɛ i ka fɛn ɲɛ b'a la cogo min na a sabanan min ka ɲi kosɛbɛ i k'i jija i ka dumunifɛnw dun dumunifɛn minnu ni oméga 3 ka ca o la dumunifɛn ninnu oméga 3 ka ca o la dumunifɛnw ka ca donc maintenant o dumunifɛn dɔ bɛ se ka kɛ avocat ye avocat dunni ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan avocat la ale ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farisogo lafiya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakili fana lafiya donc i jija avocat ye k'o dun ani jɛgɛmisɛnninw sɛfanw ale ni noix ani noix tulu i ka to k'olu dun olu ka ɲi kosɛbɛ hakili ma a naaninan i k'i jija i ka dumunifɛnw dun dumunifɛn fɛn fɛn k'a fɔ ko magnésium b'a la voilà donc magnésium bɛ dumunifɛn na i ka to k'olu dun olu dɔ bɛ se ka sɔrɔ namasa la o bɛ se ka sɔrɔ chocolat noir la o bɛ se ka sɔrɔ nɔnɔ na donc o bɛ se ka sɔrɔ tigɛ la a bɛ se ka sɔrɔ soya la a bɛ se ka sɔrɔ sɛfan fana na donc ninnu bɛɛ ye dumunifɛnw ye dumunifɛn minnu i bɛ to k'olu dun ni magnésium ka ca o la a duurunan yiribulu dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a wele camomile camomile i y'a fɔ ɲɛ b'a la ja la cogo min na ale bulu i bɛ to ka a wuli k'a min tile kɔnɔ siɲɛ 3 awɔ tile kɔnɔ siɲɛ 3 sɔgɔma tilegan fɛ ani su fɛ walima yɛrɛ fana n'i b'a tulu fana sɔrɔ i bɛ se k'a tulu k'i ka dumunifɛn duntaw la donc min nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka hakili lafiya
donc n'i y'ale to nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ kɛ sababu ye hamiko jugu jɔrɔkɔjugu min bɛ kan donc min bɛ se k'a to ne hali bɛ lafiya cogo min na ni tɔɔrɔ caman bɛ yen nɔ e bɛ se ka kisi o ma cogo min na donc ka da video nafa kan i ka partager i b'a fɔ n y'a fɔ cɛ n'i ma abonné k'i abonné donc n'i ma min faamuya o fɔ n commentaire la n b'i jaabi n'a sɔrɔ video fana diyara i ye i ka j'aime fana ta i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'e ma kɛnɛya kan walasa i bɛ se ka sijan sɔrɔ walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ walasa hali na degun bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ